الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله أمي الله فوق الله تعالى بركة الله تعالى ولنيما دون الله من سنا كبيجما دون بينيرا أنكنا ما ينا أما دل الله سبحانه وتعالى بيجما ينوع شاما بي الله بلو الله كفر أنشيوكا أنا تابا من تارك كوبينيا أما يني الله في الله كهنا ولا الله كو بلا جل داور سما الله كو كاكا ما يما بنيا كما صلى الله رسول وكوفي أمين نمي يمي زمي يوكا الله كرام محمد مصطفى ميتشيرا كنا كهنا دامفن بلا جل ما أما يني الله في كشيني نمي شاما بي الله تعالى بلو الله كو شورو الله كرام محمد كا bari Allah subhanahu wa ta'ala yare an yakaru ka femi ka ode salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ako juma do ya bayin fesa dungo do naye mami ja sole ala kiraka ni sole la ala kiraka shen kele ala na ka meleka be sole ka shen tan ni tanga obe kemeka ni kemeka obe bakelenge abo chogola fo ka se alkiyama jondo ma o jumata ode jidile no katama beka bari biye juma do ni mami sera ka sole ala kiraka shen kele ndoro ikadala ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ala mi taya yere mi sangolo ni dugukolo da mi danfɛnw bɛɛ lajɛlen da i ɲɛ bɛ sengola fɛn o fɛn la i ɲɛ bɛ dɛsɛbaatɔ fɛn o fɛn la min y'a bɛɛ lajɛlen da n'a ka masaya bolo fila ye a ko ale ala yɛrɛ ka fara a ka mɛlɛkɛw kan mɛlɛkɛ minnu filɛ sunɔgɔ t'u minɛ u mago tɛ sunɔgɔrɔ u tɛ ji min u tɛ dumuni kɛ u mago tɛ foyi la wala ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun u ti foyi kɛ fɔ ni ala y'u bila min na o ni ala y'u bila min na u b'o de kɛ ala ko ale n'a ka o mɛlɛkɛba ninnu bɛ jɛn ka sɔli e ka siɲɛ tan ni maa min y'a bɔ i da kɔnɔ dɔrɔn Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad o y'a surumani ka sɔli ala kira ka dɔrɔn a n'a ka so dungin sanumaw a n'a ɲɔfɛ tuguba ɲumanw an maa minnu sɔnna ka tugu ala kira la ka tugu ala kira somaw la ka tugu ala kira ka sahaba ɲumanw la fo ka se alikiyama jɔn dɔ ma ko ala n'a ka mɛlɛkɛw ni maa min ye sɔli kɛ siɲɛ kelen ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli ka siɲɛ tan o kama an kana saliya o la dɛ an ka sɔli fara an ka kɛlɛkɛminɛnw kan silamɛ ka kɛlɛkɛminɛ ye fɛn jumɛn ye o ye Alahu Taala kumakan o y'a ka dalilu de Alahu Taala ye fɛn min bila ka na d'i ma ka baara min d'i ma k'i ka baara kɛ o de y'i ka kɛlɛkɛminɛ ye wa i k'a dɔn k'a fɔ o de ye silamɛ ɲuman bɛɛ ka dalilu ye an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala k'an kanda o tɛmɛlen kɔfɛ n ka bi walanda bɛ kuma fɛn min kan o ye ala ɲɛsiranɲɛ de Alahu subhanahu wa ta'ala zati ɲɛsiranɲɛ maa bɛ siran ala ɲɛ cogo di maa b'i kɛ cogo di mun kama i ka ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔ bari fɛn ninnu bɛɛ sulusi bɛ bɔ fɛn min na ala ɲɛsiranɲɛ don o ala yɛrɛ kɛlen don ka lajalikɛlɛ bila ka lajali kɛ a y'a bɛɛ labɛn k'a fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka maa jumɛn kɔnɔ maa min siranna Alahu Taala ɲɛda ɲɛ o hinɛba tɔgɔ o de ye arahimu ye ala tɔgɔ min bɛ yen n'an b'a fɔ ko arahim o de ye alikiyama jɔn dɔ hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ye o hinɛ kɛrɛnkɛrɛnla k'a bila maa jumɛnw ye lil muttaqina o de ye ala ɲɛsiranɲɛbaw ye maa minnu sɔnna ka siran ala ɲɛ bari ala ɲɛsiranɲɛ min n'an b'a fɔ ni dɔnnibaw b'a fɔ yan ala ɲɛsiranɲɛ yɛrɛ yala a dɔnna wa n ka taa n seli dama ko don ala ye fɛn minnu lakari i k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ olu la dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn ni ala y'a kɔn o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ e ma haramu de ye o ye ala ɲɛsiranɲɛ piye o y'a turu ko fɔlɔfɔlɔ ye piye fɔlɔ min bɛ ala ɲɛsiranɲɛ na n'i b'a turu o de ye o ye bari ala y'an ladi kuranɛ kɔnɔ a ka ca a ko ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun a ko ya bani adamadenw a ye siran ala ɲɛ dɛngɛlɛnya siranɲɛ yɛrɛ la a ye siran ala ɲɛ siranɲɛ tɛ min kɔfɛ bilen a ye siran ala ɲɛ siran min n'i y'a k'i ka siran bɛɛ la kɔsa ye k'a fɔ nin siran kɔni kɔfɛ siran tɛ yen bilen i b'o siran in de ta k'o kɛ ala ɲɛ dɛngɛlɛnya siranɲɛ la siranɲɛ a bɛ dan min na i bɛ siran saya ɲɛ cogo min dɛ siran ala ɲɛ ten bari n b'a dɔn k'a fɔ ɲin ci tɛ saya fɛ ala ye ni o ni da dugukolo ka bani adamaden a tɛ saya fɛ saya mana fɔ dɔrɔn fɛn dɔ bɛna cun dusukun na ten o b'a yira k'a fɔ nin si tɛ saya fɛ nka i kana siran saya ɲɛ bilen dɛ bari o layidu taara o kɛra ka ban
saya kɛra ka baw bari n'i y'i jɔ k'i yɛrɛ filɛ e n'i ka seni i n'i ka kodɔnni i n'i ka sengolani i t'a dɔn k'a fɔ maa dɔw tɛmɛna wa maa minnu n'e ka seko ɲɔgɔnna 1000 tun b'a kelen na saya nan'olu cɛ ten sɔgɔmada kelen ka taa n'u ye donc saya jɔrɔ bila saya kɛra ka ban an bɛ miiri ni fɛn jumɛn ye sisan an ye baara minnu kɛ yan k'a fɔ ala bɛna taa an fɛsɛfɛsɛ o baara kelen kelenna na e ye mun kɛ sisan nin de ye jɔrɔna ko ye nin de kan ka silamɛ bɛɛ jɔrɔ o kama ala y'an ladi kuranɛ kɔnɔ a ko a ye sira a daba ma ɲɛ dɛngɛlɛnya siraɲɛ la o kɔfɛ wala tamutunna illa wa antum muslimun a kana sɔn a ka sa fiyewu f'a k'a sɔrɔ aw silamɛyalama don a kana sɔn ka sa f'a k'a sɔrɔ a bɛ ala subhanahu wa taala ka diinɛ in na n'o ye silamɛya diinɛ ye diinɛ min nana kɛ yeelen ye alisilamɛw ye diinɛ min nana kɛ yeelen ye danfara ye diinɛ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ min nana ni ala subhanahu wa taala ka kumakan ye ka ala ko gɛrɛgɛrɛ yira an na o sababu ye alakira muhamadu de ye o kama ni maa min kɛra ala fɛ n'i ma kɛ alakira fɛ ala mago t'i la ni maa min kɛra ala fɛ i ma kɛ alakira fɛ i ka bato ala mago t'a la bari ala ye alakira wele de ko habibi ala e ko ala ka di e ye fɛn min ka di ala ye ne ye bano la sa e ti ala fɛ a b'o cogo la ni maa min fana ye alakira dama kanu ka ɲina ala subhanahu wa taala kɔ ka alakira kanu sa ka ala yɛrɛ to yen ala ye farida minnu wajibi an kan e ma se k'o kɛ ala ye fɛn minnu wajibi an kan an k'o kɛ an ka yɔrɔ ma janya ka b'u la e ma se k'o si to yen nka e ko alakira ka di ye ta ye kuma ye f'i ka ala kanu ka alakira kanu wa alakira kanu o bɛ kanu ka tɛmɛ i fa ani ba kan ala subhanahu wa taala ka kanu bɛ bonya n'o fila bɛɛ o de ye mumini dafalen n'o de kɛla sa i bɛ siran ala ɲɛ maa min ye ala taala dɔn maa min ye ala zati dɔn maa min ye ala subhanahu wa taala nisɔndiya kow dɔn maa min ye ala subhanahu wa taala tanaw dɔn o de bɛ se ka siran ala ɲɛ o kama silamɛw a y'a ɲini a ka ala dɔn a y'a ɲini a ka ala ko dɔn kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka jeunesse denmisɛnw a y'a ɲini a ka ala dɔn a y'a ɲini a ka ala ko in dɔn a kana ala ko kɛ mɔgɔw fɛ pirita pirita ten bari n'i ye ala bato maaw fɛ pirita pirita n'i sara don min i ti maa si y'i kɔ pirita pirita bɛɛ bɛ jɛ ka t'i da wa bɛɛ b'a kɔ don i la maa min tun bɛ jama ɲɛmaaya la wali jama dɔɔni dan bɛ maa min na jama ka kulenni mɛ ɲina ala kɔ wa i t'a don i da u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka t'i da u b'u kɔ don i la kabi yen yɔrɔ la a bila i kun na i ye min kɛ i bolo la i ye min kɛ ala zati kama i ye min kɛ i m'a kɛ maa kama i k'a dɔn k'a fɔ o don i ni o de bɛ ɲɔgɔn na n'o tɛ kisi cogo foyi t'i la ala subhanahu wa taala ka ɲangata ma o kama ala ɲɛsiranɲɛ bɔyɔrɔ ka ca nka nin fitinin minnu fɔlen filɛ nin y'a piyeba fɔlɔ de ye piyeba min n'i kan k'i sigi a kan mun kama i ka se ka ala subhanahu wa taala zati sɔrɔ an ka jeunesse filɛ bi dɔ bɛ bɔ sisan ka dɔnkili kuntan dɔ da tile 1 tile 2 o mana bɔ ka t'i jɔ jama ɲɛfɛ i b'a ye jama bɛɛ bɛ k'a da mɛ u y'a dɔn cogo di mɛ kuranɛ bɛ silamɛw san joli kuranɛ b'an fɛ yan san joli san 1000 ani kɔ sɔn min dara sisan a tile 3 ye bi ye i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin bɛɛ da kɔnɔ nin ye ala ko ye nin ye ala ko ye wa aw t'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka gɛrɛ fɛn dɔ la aw t'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ ka ban wa n badenw a y'a lajɛ dɛ n'i taara i da kaburu kɔnɔ don o don cɛkɔrɔba n'i taara i da kaburu kɔnɔ don o don k'i denw to nin cogo la olu tɛ ka ala ko kanu fiyewu f'u ka kanumafɛn kɛra diɲɛ de ye a kɛra i yɛrɛ ɲɛna e bɛ bɔ misiri la cɛkɔrɔba kolo a n'a ka kɔlɔsi pirita pirita kana tɛmɛ denw na da kɛrɛfɛ ten u bɛ arajo ziye la u na bani baraje n ba u bɛ ka arajo min ziye yala nin ye ala ko ye i ma se ka f'u ka wuli ka taa seli i y'i ɲɛ ci olu kan ka tɛmɛ ko denmisɛnniya ye waati ye nka saya tɛ kɔrɔkɔrɔ ziye dɛ saya ye bɛɛ n'i ka waati de ye wa i ka da la k'a fɔ maratigi kɛlɛ o kɛlɛ ala bɛna taa jɔ k'an fɛsɛfɛsɛ an ka mara la n'i ye nin dɔn nin bɛ dɔ fara i ka ala ɲɛsiranɲɛ kan nka ni maa min ma nin dɔ sa o tigi bɛ to fili de la badabada fo alikiyama jɔn don ala kana an to fili la fiyewu ala k'o kɛ alakira bonya kama sɔli ala rasulu o kama an ka jeunesse a ye ala ɲini k'a dɔn an bɛ kuma denmisɛnw de fɛ a ye ala dɔn a ye ala ɲini a ka ala dɔn maakɔrɔbaw olu caman taara dɛ wa caman yɛrɛ y'i ta kɛ caman dɛsɛra aw minnu ye siniɲɛsigiw ye sa yanni aw fana kana na kunna goya a ye ala dɔn dɛ i bɛ temps min ta k'a kɛ misigi lamɛn na mun kama i ka se k'o durusi i jija i k'o tani ta i ka gɛrɛ kalanbagaw la jɔn bɛ yen bi ko kalanbaga ko dɛsɛ b'a tigi la i mana taa dugukolo fan o fan bi technologie ye fɛn bɛɛ nɔgɔya
fɛn kelen min filɛ an bolo nin ye telefɔni. Telefɔni bɛ se ka fɛn bɛɛ lase adamaden ma. Ala ko ta fan fɛ. Wa a b'o cogo la a bɛ se ka maa bila sitanɛ ka janjuru bɛɛ kɔnɔ bi ni maa min ma se i yɛrɛ la. O b'a yira fɛn min ɲininen don an fɛ. Telefɔni minnu filɛ an bolo nin ye a y'a kɛ Ala ko kɛla dama ye. N'i t'i fɛ alikiyama jɔn don i ka pɛrdi telefɔni a kɛ Ala ko kɛla dama ye dɛ. De kɛra nin fɛn ye u ye nin dilan ka nin di anw de ma mais n'i taar'u fɛ yen hali u fɛ yen n'a bɛ maa min bolo ko e bɛ telefɔni digi f'i k'i ka baara cɛ bilahi u b'i gɛn. U b'i gɛn mais anw fɛ yan bi i mana taa maa min sigilen sɔrɔ i b'a sɔrɔ kun birilen don telefɔni da la. Telefɔni kɛn bɛ ka bɛɛ automatiser. I bɛ min kɛ telefɔni jeu la a filɛ n'i ye kɔlɔsi ta sisan sufɛ wali kɔlɔsi yɛrɛ to yen sa taa seliji ta sufɛ k'i bɛna Ala wele sisan i ti tɛmɛ miniti 30 kan i bɛ sunɔgɔ. mais forfait kɛ telefɔni na i ka yɛlɛ réseau sanfɛ bilahi i bɛ si ɲɛna. kabi a y'a dɔn k'a fɔ sitanɛ ka kɛlɛbere a ka kɛlɛbolo dɔ la belebeleba o de ye telefɔni ye. mais ni maa min sera a kɛko la i k'a dɔn k'a fɔ a nana de ka silamɛw lafiya ni maa min sera a kɛko la. bari ka kuranɛ doni ka yaala kuma dɔ a bɛ don yɔrɔ dɔw la a man ɲi mais kuranɛ application bɔlen don bi a bɛ telefɔni kɔnɔ. kuranɛ kalancogo application bɔlen don bi a tafsiru application bɔlen don bi a bɛ telefɔni kɔnɔ. i bɛ se k'i ka kitabu kitabu n'i mago b'a la i b'a bɛɛ télécharger k'a bila telefɔni kɔnɔ i mago tɛ jɔ a kitabu yɛrɛ ɲinini na ka taa yaala. olu bɛɛ lajɛlen bɛ telefɔni na. yana an ka taa telefɔni k'o ye an ye telefɔni kɛ mun ye sɔnkura min mana bɔ bi dɔrɔn i b'i pan ka taa wari sara k'o k'i kun ka si k'i sigi k'o lamɛn a bɛ si ka sigi k'o lamɛn. hali i ye waati min kɛ nin sɔn in lamɛnni na e ka maa dɔ ma ban o kaburu dalen tɛ yen fɛ wa. n'i taar'o kɛ kulu huwallahu dama min n'i b'o dɔn n'i taar'o kɛ o kalanni la o kunna a fɔ o tɛ n'o hinɛ sɔrɔ o nafa t'i kan ni dɔnkili in ye. o dɔnkili joli joli bɛ yen k'i y'a durusi i kun na n'a bɔra o dɔnkili joli joli bɛ yen e y'a durusi i kun na n'a nege bɔra i la dɛ kabi yen i kan ka sɔmi k'a fɔ diɲɛ t'i laban. bawo diɲɛ t'i laban dɛ an ka siran Ala ɲɛ. Alahu taala de ko ale ye diɲɛ in tigi ye Ala mago tɛ diɲɛ na o. ni Ala mago bɛ diɲɛ na juguman kelen tɛ to dugukolo sanfɛ. ni Ala mago bɛ diɲɛ na sifinso minnu filɛ a si tɛ to dugukolo sanfɛ. ni Ala mago bɛ diɲɛ na faama tɔɲɔlikɛla a tɛ to dugukolo sanfɛ mais Ala mago tɛ diɲɛ na. Ala ko de a y'a bɛɛ kɛ wɔ o ye kelen muminiw a ko a ka kaso de ye diɲɛ ye dɛ. mumini kelen kelenna ka kaso de ye diɲɛ ye. i bɛ diɲɛ kɛ de lafiya tɛ yen. i bɛ diɲɛ kɛ lafiya tɛ yen. o tɔɔrɔ kɔnɔ sa i jija i ka Ala dɔn. ka tɔɔrɔ diɲɛ na ka tila ka taa tɔɔrɔ lahara i ta kɛra labankojuguya ye dɛ. o kama n'i ma ɲɛ i bɛ fɛn o fɛn kɛ a sɛbɛkɔrɔ kɛ. n'i bɛ Ala ko la Ala ko minɛ i bolo fila la i k'a kɛ kana kɛ ni tulonkɛ ye. k'a fɔ an ka taa seli ten dɔrɔn mais Ala ye fɛn minnu haramu i b'i dɛn k'o bɛɛ kɛ e tɛ Ala ko la dɛ. i ta ye maa ɲɛkɔrɔ ko ye. alikiyama jɔn don maa minnu bɛ taa pɛridiw sara la o y'o de ye. sinon seli la baraji fɔla baraji baw fɔra seli la mais seli dikun yɛrɛ ye an ma mun ye k'a b'an jogo ɲa k'an bɔ walijugu la. nin ye san joli ye i bɛ seli san joli i bɛ seli e bɛ sɔn bɛɛ ka taa daji tile kelen. san joli e bɛ seli la jogojugu min b'e la i tɛ ka se k'o bila i t'a dɔn ko seli tɛ ka nafa ɲɛ i ɲɛ. seli dikunba de ye nin ye ko seli bɛ an jogow ɲa k'an bɔ walijugu la. Ala ye diɲɛ don o don da i bɛ seli Ala ye farida 5 farida 5 diɲɛ don o don. o farida 5 ma se k'e bɔ jogojugu min na o yala e bɛna se k'o bila cogo di. seli dikun filɛ an ma nin ye dɛ. n'a bɛ maa min ɲɛna ko k'i seli ko de y'a bannen ye seli t'a daminɛlen yɛrɛ. seli ye ka se k'an bɔ jogojugu la k'an bila Ala subhanahu wa taala ka sira kan. bari ka limaniya Ala la dɔrɔn n'i y'a dan o ma diɲɛ kɔnɔ bi an filɛ ka fɛn o fɛn nin bɛɛ ye fitinin de ye. Ala y'a dɔn de ka dansigi kɛ anw ye walijugu a y'u to yen walijugu a y'a yɔrɔ ma janya ka b'u la. maa min mago b'a la ne Ala k'ale sara lahara a ko diɲɛ kɔnɔ yan walijugu to yen i yɔrɔ ma janya ka bɔ Ala sɔsɔ la. i k'i yɔrɔ ma surunya Ala subhanahu wa taala batomaw la. Ala k'an kɛ Ala batola ɲumanw ye sɔli ala nabi. Ala ɲɛsiranya kɔfɛ Ala ko wattaqu yawma la yajzi Allahu waladihi an walidayhi shay'a wala mawludu huwa jazun an walidihi shay'a. Ala ko a ye sira dɔn ɲɛ a ko a ye sira dɔn ɲɛ
don jumɛn ko do de ka jaja denmuso ka kɔɲɔ don ko do wa walima a ye mariage min dɔgɔda o don ko do wa walima coup d'état min kɛra ka tɛmɛ o ɲɔgɔnna natɔ ko do wa ala kan tɛ nin si ma ala ko a ye sira don ɲɛ don min ni den tɛna se ka taa fɛn ɲɛ a fa ɲɛ don min ni fa tɛna se ka foyi ɲɛ den kungo la don min a ko a ye sira o don ɲɛ dɛ o kama maratigiw an faw an ka cɛkɔrɔbaw a y'a lajɛ a ka denw dilan dɛ a ye duw mara i bi fɛn fɛn kɛ i ka du la bilahi i b'a k'i yɛrɛ de ye bari maratigi kelen si tɛ yen k'i bɛ sirato tigɛ fo ala k'i ka mara bɛɛ fɛsɛfɛsɛ i jɔlen ɲɛ ɲɛna i bɛ sɔrɔ ka sirato tigɛ i y'i ka maaw mara cogo di i ni musow cɛ tun bɛ cogo di denw dun u ka relation bɛ cogo di i bolo u ka alako cogo bɛ di i ye mun k'a la ala bɛ t'i jɔ k'i fɛsɛfɛsɛ nin bɛɛ la kɔri i ma muso dɔ tɔɲɔ ka di dɔ ma i tilelu ni ɲɔgɔn cɛ wa ala bɛ taa maratigi bɛɛ ɲininka in na yala waati min na i denw bana seli ma o yala e y'a kɛlɛ kɛ i y'a kɛlɛ kɛ wa a dɔw bɛ ten n'u kumana den fɛ kaban ni den ma sɔn dɔrɔn a b'a to yen e bɛ se ka den wolo cogo di ka tila ka dɛsɛ o la nin fɔda tɛ ala kɔrɔ ye dɛ ala mago tɛ nin si la ala mago bɛ min na dɔrɔn o ye dalilu de ye u ye ala bato wali u m'a bato n'u ma ala bato mɛlɛkɛw buwaja n'a den a y'u cɛ janɛmɛ kɔnɔ direct foyi ti awa i fɛngɛ i ni alakira tɛ ɲɔgɔn ye bari mara kɛcogo ɲuman o bɛ bɔ alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam a jogobaw dɔ de la alakira ka mara kun ka ɲi kojugu mais don min na ala bɛ dalilu jigi don min na ala bɛ kuranɛ haya jigi ka na di alakira ma a m'a fɔ silamɛw fɔlɔ dɛ a ko ya yohan nabi qul li ziwajika wa banatika o kɔfɛ sisan wa nisa'il mu'minina a ko alakira a fɔ i musow ye i ka f'i denmusow ɲɛna i ka sɔrɔ k'a fɔ silamɛw musow n'u denw ɲɛna a ko yudnina alayhinna min jalbibihinna u k'u yɛrɛ sutara ni finiw ye u kana sɔn fiyewu k'u yɛrɛ labila walicɛ wɛrɛw ye u kana sɔn fiyewu u fari fan dɔ ka bɔ finiko dɛsɛ tɛ u kana sɔn fiyewu k'u yɛrɛ labila diɲɛ hɛrɛ fitinin ye o kama alikiyama jɔn don an balakaw de kɛlen don ka janɛmɛ fa biri dɔwɛrɛ tɛ o kɛwale de don bari ala y'u nakari kosɛbɛ ka bɔ fɛn min na sitanɛ ye futinɛ di o b'olu nɔfɛ kosɛbɛ ala yɛrɛ ko ten i ka dɔn ko sitanɛ ka plan o lafulen don a mɛnna o bɛ duguma bari o bɛ ɲɛkɔrɔ bɛɛ ɲɛ b'o la a ko nka i k'a dɔn k'a fɔ an balakaw ka plan azimun o ka bon kosɛbɛ o ka plan ka bon dɛ tɔgɔtigiw lajɛ bani e ka maabaw lajɛ bani a caman langarila ka bɔ muso de la o kama n'u ma sira ala ɲɛ a ko cɛ man ɲi dɛ o de kama janɛmɛ falen don olu la pɛtɛ an balakaw ka kɛ ka ɲa u ka fara cɛkɔrɔbaw kan an ka jɛ ka denmisɛnw dilan n'o kɛra alikiyama jɔn don ɲininkaliba minnu bɛ yen ala bɛ n'an kisi ka bɔ olu bɛɛ ma a ko a ye sira dɔn ɲɛ n'i ma sira ala ɲɛ du sira dɔn ɲɛ sa don min ni den tɛna fɛn ɲɛ fa ɲɛ don min ni fa bɛ boli k'a kɔ don den na don min ni ba bɛ boli k'a kɔ don fa ni ba la sira o don ɲɛ o ye don jumɛn ye al-yawmil qiyamah al-yawmil hisab a ko ni b'o don dɔn o de ye yawma tubla sarairu fama lahu min quwwati wala nasir o de ye don ye o an ye gindoba minnu kɛ o gindoba ninnu bɛna taa poyi don min nin yɔrɔ in man ɲi dɛ e tun bɛ sɔn ka kojugu min kɛ yala i bɛ sɔn i buranw ka taa bɔ nin kalama e de y'a yira i sigida mɔgɔ bɛɛ la ko ala ka di e ye wa bɛɛ ye e kɛ waliju ye dabara la e bɛ sɔn ko e ka taa jɔ alikiyama jɔn don k'i taara maa dɔ faga k'i den don dugu jukɔrɔ wali k'i taara su dɔ bolo kelen tigɛ ko ka baara jugu dɔ k'o la wa e bɛ sɔn i ka taa y'o la bilen alikiyama jɔn don de ye awa an ka gindow da don ye kɛnɛ kan o kama n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ yan diɲɛ malo ka fisa lahara malo ye dɛ alikiyama malo o de ye malo dan bɛɛ ye o kama i ye fɛn minnu kɛ i kɛlen kɔfɛ ka ala dɔn segi ala dɔnnin kɔfɛ i y'a dɔn nin ye tiɲɛ ye kana maaw ka kuma lamɛn dɛ n'i y'i ta maaw ɲɛda fɛ k'i ban i y'a k'i yɛrɛ la n'i ma sɔn ka segin ala ma i bɛ jɛni don min o maa kelenw b'u jɔ k'i tatɔ filɛ dɛ maa si tɛna se k'i kungo ban maa si tɛna se ka tɔrɔmɔjɔn kelen ta i kungo la ni ala yɛrɛ ka fonisereya tɛ o kama n badenw an k'an janto ala ko la
an bɛ ko min na nin ye ni ala ko don an k'an janto a la maa si kana musala ka minɛ n'i bɛ fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a la hɛrɛ ye jumɛn ye alikiyama jɔn don kunnaja n'i bɛ fɛ ka kunnaja sɔrɔ a wa sira in na a minɛ i bolo fila la kana minɛ musala ka la maa maa ye ala ko minɛ n b'a la bi n t'a la sini e taga jugu dɛ bari ala yɛrɛ y'o de fɔ kafiri kun kelen o ka fisa ni nafigi ye silamɛ nafigi kafiri kun kelen ala ko ale b'o fɛ ka tɛmɛ silamɛ nafigi kan alakira ka sababa ninnu lajɛ sallallahu alaihi wasallam ka daminɛ sayidina abubakar sidik ka taa bila ali ibn abi talib la u fagacogo filɛ kana ban yala kafiri de y'u faga ninnu ye min kɛ diinɛ in na ala de b'a dɔn ninnu ye min kɛ diinɛ in na fo k'anw san tɛ se k'a kɛ mɛ u sacogo filɛ silamɛ nafigiw u y'a dɔw pɔsɔni de ka pɔsɔni k'u kɔnɔ k'u faga u taara dɔw jɔlen to misiri kɔnɔ ka bamuru kɛ k'a kuncɛ ci fo k'a zɛmɛ bɔn o ye silamɛ nafigiw ka baara de ye minnu bɛ seli aw kɔfɛ u b'u biri ka wuli u b'u ten turu dugu la ko alahu akubaru olu de filɛ nin ye ka taa alakira ka sahaba cɛ naani u y'a bɛɛ faga ni fagacogo la a sahaba dɔw bɛ yen hali sini u kaburu ma yɔrɔ dɔn hali sini n'a kaburu yɔrɔ dɔnna kafiriw bɛ taa wɔgɔbɛ kabi ye i t'a dɔn k'a fɔ ko silamɛya janfara a ma janfa dɔ wɛrɛ la dɛ a janfala ka bɔ silamɛ nafigiw de fɛ yan o kama silamɛya n'i b'a kɛ i tiliya ma quoi n'i t'a la fana bɔ a la i k'a bila pewu nafigiya man ɲi ala ye suran jigin nafigiw kan ka ba k'a fɔ innal munafikina fi darage asfali minan nar hali bolisɔnna a ko c'est à dire bolisɔnna o ka janɛmɛ lafiyalen don ka tɛmɛ nafigi kan bari ale bɛ janɛmɛ bɛɛ jukɔrɔ janɛmɛ de la hali sitanɛ ka fisa n'a ye donc ko min b'o cogo la n'i bɛ ko o ko kɛ o tɛ silamɛya dama ye dɛ n'i bɛ ko o ko kɛ i jija i k'a sɛbɛkɔrɔ kɛ n'i bɛ ko o ko la don a la n'i ti ko o ko la cɛ bɔ a la fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ maa nafa hali sitanɛ baara ninnu filɛ maa minnu bɛ sitanɛ baaraw kɛ pour que sitanɛ k'i nafa i b'i jɛ ala kɔ de ala ko bɛ fan o fan i ti don o la n'o kɛra sitanɛ b'a kɔnɔ jɛya i ye nka maa min bɛ sitanɛ bato e bɛ tila k'i den ka taa ala bato e bolo a tɛ ko kalama a tɛ putere k'i ye ala ko b'o cogo de la wa ala ko ni foyi man kan n'i y'ale minɛ kaba dɔrɔn fɛn bɛɛ bila i k'i ɲɛsin ala ma i k'i wakilu siri ala subhanahu wa taala la bari ala subhanahu wa taala wasala silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye wakilu ye an b'a ɲini ala fɛ juma caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na ala k'an ka laɲiniw sabati ala ka haminako nɔgɔya bana bɛ maa minnu na silamɛya la an b'a ɲini ala fɛ ala ka banaw ban dɛsɛ bɛ maa minnu na an b'a ɲini ala fɛ ala ka se d'u ma ala ka se d'u ma u ka silamɛya in kɔrɔta an ka silamɛya ala k'a basigi silamɛya ala k'a basigi an faso in ala k'a kana ala k'o kɛ ala kira bonya kama sɔli ala rasul ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا اغفرني ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على اشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين قم الى الصلاة